وباسو من سورة كراورلا سورة النبي. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بركة واستعانة. أمبي كلام دمني مسبا الله تعالى تغي على من كرجين نما الله بولين تيجي ni o ala kera kiyaman nema kren tigi. Suratul Nabai ko kiboroya ko fon sura an-Nabai. Nabai arab kana o ye kiboroya de information wala kama nabi nyuman to ye an-nabi o bora nabai de an-nabi l'informateur ma min be kabeta ma o kiboroya arab kana o de an-nabi o kiboroya ire munyi o de an-naba l'information ka kiboroyata ka lase mɔgɔ ma tuma suratul nabai kiboroya ko fɔli sura a fana ye maka sura ye ale bɛ bɛn aya 40 ma o kɔrɔ a jiginna alakira ka sallallahu alaihi wasallam ka alakira to maka walima jiginna alakira ka alayhi salam yani alakira ka hijira amma dɔw b'a wele ni o ye suratu amma ne hakili la nin ye tɔgɔ sɔrɔ jamana nin kɔnɔ dɛ sura damadɔ bɛ yen o ye tɔgɔ sɔrɔ an fɛ Mali la yan dɛ sabi hali ni ma kalan i bɛ sabi tɔgɔ mɛn ka caya dɛ amma hali ni ma kalan i b'o mɛn dɛ qad sami Allah hali ni ma kalan i b'o mɛn dɛ yasin hali ni ma kalan i b'o mɛn bakara hali ni ma kalan i bɛ ninnu mɛn ninnu ye tɔgɔ sɔrɔ kosɛbɛ munna parce que an ka kalan étape de kun gulonnen bɛ nin na ni sera sabi ma dugulamɔgɔ bɛɛ bɛ bɔ a kalama ko karisa kalan na dɛ k'a ka kalan taara fo sabi o de tun b'an fɛ yan i fa walima i mɔkɛ u tun bɛ sagaw faga dɛgɛw tun bɛ labɛn k'o di ani tuhule n'o ye fɛn ninnu ye takula fɛn ninnu olu bɛ dilan k'o di maaw b'a dun dɔw bɛ kɛ ko karisa den kalanna dɛ k'a ye sabi jigi walima a sera fɔ ama de la walima a sera qad sami Allahu la maa min yɛrɛ tun bɛ se yaasi ma anw ka dugu nin kɔnɔ ye a tun man ca dɛ karisa kalanna fɔ yaasi o tun ye karamɔgɔba ye dɛ nka waati diɲɛ kun ka di bonya kun bɛ fɛnw kan i bɛ nin dɔn bɛɛ b'i bonya e de ye karamɔgɔba ye nka sisan maaw bɛ kuranɛ durusi mɔgɔw t'a jate fosi maa bɛ kuranɛ bɛɛ durusi i bɛ taa n'a ye mɔgɔw t'a jate ko fɛn yɛrɛ bɛ yen nka ɲɛ fɛn bɛ barika bɔ a la barika tɛ fosi de la an bolo tuguni n'o tɛ hali sabi kalanba mɔgɔw b'a dɔn ko maa kalannen don kuma tɛ ama ye tɔgɔ sɔrɔ yan dɛ ni tilara sabi la dɔrɔn i bɛ yɔrɔ min sɛgɛrɛ o ye ama de ko ni ma se ama ma n t'a bila ni ma se ama ma n t'a bila nka bi denmisɛnnin san 11 ma ka se fo bakara ma k'a daminɛ dugu ma fo sanfɛ k'a bɛɛ bila a kunkolo la o fa yɛrɛ t'a dɔn ko ye ko kɛ kuma tɛ an ka commerçants a ye baaraba kɛ mais tiɲɛni dɔ fana bɛ ka kɛ dɛ caman y'a den don kuranɛ durusi la alhamdulillah denmisɛnnin ye kuranɛ durusi a bas âge k'a si to san 11 13 15 nka o mana tila dɔrɔn fa bɛ tila k'a bolo bɔ kalan na k'a bila bitigi kɔnɔ kuranɛ bɛɛ bɛ tila ka taga tuguni kuranɛ bɛɛ bɛ tila ka taga a y'aw janto nin yɔrɔ la dɛ jagoya tɛ bɛɛ ka kɛ commerçant ye dɛ jagoya tɛ dɛ e jɛli min kɛra k'i den di kuranɛ ma kaban alhamdulillah i ye koba kɛ denmisɛnnin fitinin a ye kuranɛ durusi ka sɔrɔ a ma balikuya e jija sa kuranɛ nin bɛ sabati a kunkolo la cogo min e kan k'o de fɛɛrɛ tigɛ nka o bɛ bɔ kuranɛ durusi yɔrɔ la k'a tilara hali a tɛ muraja dafa fa bɛ sin k'o bila a kɛrɛfɛ bitigi la ten k'o bila jiw la den yɛrɛ tɛ ɲininka yɛrɛ i ye kuranɛ muraja wa i ye nin kɛ wa nin si tɛ kɛ o kɔrɔ ye mun ye a tigilama ma valeur don kuranɛ na e kɔni y'a fɔ den ye kuranɛ durusi wa n bɛ kelen f'i ye kuranɛ ye fɛn dɔ ye a kɛlen bɛ komi ɲaamɛ n'i ye garan k'a la n'i ye garan kɛ ɲaamɛ la yɔrɔ a tɛ taa yɔrɔ la dɛ nka n'i ye garan bɔ a la dun o y'a taalen wa kuranɛ n'i y'a ta n'i t'a muraja dɔrɔn a kɛlen bɛ komi i ma kuranɛ durusi wa fɛn min ka jugu ni fɛn bɛɛ ye maa min b'a fɔ ko ne kun ye kuranɛ durusi e kun y'a durusi a taara min i y'a durusi o b'i faamu mais e kun y'a durusi n ko jurumu yɛrɛ bɛ nin na de maaw dɔw bɛ yen i bɛ tasuma sɔrɔ nin kama kuranɛ bɛɛ sabatilen i kun na ka tila ka bɔ a taara cogo di ne ma fɔ ni bana ye dɔw t'a ta dɛ mais k'i bolo bɔ a kɔrɔ a ka taa a dɔw bɛ tasuma yɛrɛ sɔrɔ a kama o kɔrɔ de i ma valeur si don kuranɛ na a bɛ ka denw don kuranɛ na fɛn ɲumanba don dɛ walahi a ka ɲi i bɛ wari fɛn fɛn don a la i bɛ taa wari sɔrɔ in ye wa Alahu Taala b'a bonya bɛɛ ta k'a d'i ma mais kuranɛ durusili t'a bannen ye dɛ a bɛ sabati den kun na cogo min na f'a k'aw jija k'o de baara fana k'a ta ye hali n'i ye den bila bitigi kɔnɔ to k'a ɲininka i ye muraja kɛ wa i ye nin ta wa n'o kɛra kuranɛ bɛ sabati mais k'a bila yen ten dɔrɔn den yɛrɛ bɛ taa i bɛ dɔw ye ten ko karisa kun ye kuranɛ durusi i t'ali diinɛ kasa kelen y'a la hali seli a ma nɔgɔ a tigi ma tuguni
amma fo fa yo ku janzuwere la de olu te kiboroye otuma ni sura alhamdulillah sura belebele do ay toba soro mo ko chama nye qur'ane kanu ka sababe ke ali sura ni la fene otuma ba yini ala fe amina kuma mun fa kono afamu ana barka ala ka dine na obelajira na amma yatasaalun ala ko yala ni maw baka ɲiningali kɛ fɛn jumɛn de la amma Allah sili yɛrɛ de an ma o tuma an o nunu o de nana don mimu na ka idghamu kɛ bayna nun wa mim o yɛlɛmara ka kɛ shida yi makuna ka alfu kari ka bɔ yen amma Allah sili yɛrɛ de an ma yatasaalun yala magan kafiru be ɲɔgɔn ɲininka la fɛn jumɛn de la عن النبأ العظيم ku baka ɲininkali kɛ kibaruya la kibaruya min ye kibaruya ba ye kibaruya ba dɔ ku baka ɲininkali kɛ o de la o kibaruya dɔnnikɛlaw y'a yira ko ala ka ciden cili do alayhi salam walima kiyama do ala kɛra cili min kɛra Maka magan kafiru kun bɛ ɲɔgɔn ye ne ko ni nana ni mun ye de dɔw ko zirin do dɔw ko ayi ni dɔnkili da kan de b'a da dɔw ko ayi ko fatɔ do u bɛ ɲɔgɔn sama ni fɛnw n'a kan k'Alahu Taala ye ni jigi ala kira ka k'o jaabi dɔw ko ayi ko ala kira ye kiyama fɔli min k'a ka kuma na u ye ɲɔgɔn sama daminɛ o de la ko ala ka ciden ko n'an sara mina wuli ala fɛ yen kala b'an bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'an fɛsɛ u bɛ gɛrɛ yɛrɛ sigi a kama ne ko kiyama ko nin bɛ cogo de y'aw bolo de Mamadu ye kuma min fɔ e y'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ dɔw b'a ko e kuma nin ye kuma fu de a ye taa mɔgɔ la sa maa salen aw ye maa salen wulilen ye a ye jɔ ye k'a sara k'a tilara ka wuli yan o tuma na ka ɲɔgɔn sama ka ɲɔgɔn ka kuma kɛ nkalon ye u tora o de la ko fɔ Alahu Taala ye nin sɔrɔ jigi amma yatasaalun yala k'u bɛ ɲɔgɔn ɲininka la fɛn jumɛn na ani nabayil adim u b'a ka ɲɔgɔn ɲininka kibaruya de la kibaruya min ye kibaruya ba ye الذي هم فيه مختلفون kibaruya min b'a la n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɔnko ɲɔgɔnya la a kama u b'a ka ɲɔgɔn ɲininka kibaruya min na k'u bɛnnen tɛ kelen k'a la u b'a ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a ko la kiyama ko bi kɛ wa a ti kɛ de walima Muhamadu ka ciya nin tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ de ko bɛ ɲɔgɔn sama la ala yɔrɔ adamadenw t'a bolo maa minnu ka dɔɔnin man bon olu de ka sɔsɔli ka ca a tɛ ten hali an ka jamana kɔnɔ i bɛ sɔsɔli gɛrɛn fɛn fɛn sigilen ye maa kalanin t'a la maa kalanin baw haminanko wɛrɛ b'olu la mun tɛ sɔsɔli ye wa i b'an ka jamana de kunfinw de bɛ karamɔgɔw kilase yan kuma bawli karisa wa o tɛ foyi dɔn karisa de kalannen don ka tɛmɛ a kan nin tɛ foyi dɔn ale yɛrɛ b'a fɔ karamɔgɔ dɔ ma ko tɛ fosi dɔn walima nin karamɔgɔ masina ko de kalannen don ka tɛmɛ nin kan e ma kɛ alifitiri ye sa ale de ye kiritigɛla ye sisan maa kalannen fila ale de b'u k'u bɔ ɲɔgɔn na a fɔ samaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ sɔnsanni kan ye ɲimaw ka kɛlɛ dalankolon pilasi tɛ yen dɛ nin kalannen don a fila bɛɛ niveau bɛ taa ɲɛ nka e de bɛ k'i sigi ka karamɔgɔw kilase karisa o de kalannen don nin bɛɛ ye a ɲɔgɔn si tɛ Mali la karamasa wa nin tɛ foyi dɔn mun y'a yɛrɛ la k'a tɛ foyi dɔn e b'a ɲɛ wa a n'a ka dɔɔnin fitinin a fana bɛ ɲɛ dɛ komi a bɛ ɲɛ sa e t'a ka jugement to maa bolo maa min kalannen don ka tɛmɛ a kan i t'a ye yɔrɔ si n'anw ka jamana nin cɛ kunfinw de da bɛ fɛn bɛɛ la yan aw ma dɔgɔmanya tɛ dɛ nka n'i ye sen bila bolo pilasi la a t'a ka baara kɛ dɛ n'Ala ye bonya min da i kan i ka to minɛn kɔnɔ de ka fisa karisa kalannen don karisa kalannen tɛ a bɛ siran a la ɲɛ a tɛ siran a la ɲɛ e bɛ k'a fɔ ni dɔɔnin jumɛn ye dɔɔnin jumɛn b'e la e ka la ɲɛsiranya niveau bɛ yɔrɔ jumɛn na jɔn de fana y'i bila k'i ka mɔgɔw classé karisa b'a dɔn karisa t'a dɔn jɔn y'i bila a la o tuma na i ka se da la i ka se nɛn na dɛ i ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na o y'o de ye o tuma na magan kafiru fana t'a lajɛ kunfinya de filɛ nin ye kira kiyama kuma min fɔra tiɲɛ don tiɲɛ tɛ dɛ walima ala kira ka ciden ya non nin tɛ ciden yɛrɛ dɔnkilidala nin don a dun bɛ mun dɔn aw t'o dɔn jɔn de y'aw bila jugement na sa ala ka m'o de ma alladhi hum fihi mukhtalifun kibaruya min b'a la n'u bɛ ɲɔgɔn sama la ala k'ale ala ka m'o de ma كلا سيعلمون كلا ala ko a tɛ ten dɛ sayalamun aw bɛna dɔn dɛ aw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la ko tiɲɛ don tiɲɛ tɛ ala ko a ti ten ɲɔgɔn sɔsɔ nin tɛ sayalamun k'u bɛna dɔn
ثم كلا سيعلمون ثم أكفى كلا وبكا كيتشو من كوت سيعلمون كوبنا دون ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا يلا كالي ألم مدوكو كلو كفنسن فنيو كدوكو كلو فنسن أو كرو كالي ألم وكيوا ألا يوكي أو دمبانا لك كما دولا سيسا كو زيرين دانكادو تشين داكانو والما دونغري داكانو أو فلتاما ندوكو كلو ميزان في جونيا فنسن المهدو ويبا منان بمنان ala ye shabahu de kɛ sisan dugukolo ko fɛnsɛ aw ka taama ka aw ka baara k'a ka i n'a fɔ a b'aw ka dɛmɛ n'aw ka tapiw aw ka finiw a b'olu fɛnsɛ cogo min alam najalil ardo mihada ala ko yala ale ma dugukolo kɛ fɛnsɛnfɛn ye wa aw kɔrɔ aw ka taama kan والجبال أوتادا ka kulubaw fɛnɛ kɛ pɔnti ye watadu arabukan na o ye bɔlɔ de ka kulu kɛ ko bɔlɔ ka dugukolo minɛ n'a ye waljibala awtada ka kulu kɛ bɔlɔ ye k'a kɛ ka dugukolo genge a kana bɔ a nɔ la ni ala de ma nin kɛ wa ala ye de y'a kɛ koyi barika Alahu taala ye ala ka kuma ni maaw ka kuma ti kɛlɛ n'o tɛ maa fɛn fɛn n'i ka fanga bonyara n'i ko i ye nin kɛ fo n'an sera nin ɲɛ n'o tɛ an b'i jaabi dɛ an b'a fɔ k'i ka baara tɛ nin ye dɛ masakɛ dɔ k'a fɔ ne ko aw tɛ sɔn ne ka kuma ma mun na aw ɲɛ filɛ sankolo min na kunna jɔn y'a kɛ ne tɛ wa jamana président yɛrɛ k'i disi gosi jama cɛ la ne de ma nin sankolo bila ye wa n ko n'an sera nin ɲɛ de an b'an makun n'o tɛ kabini kɛnɛ kɛ an b'a fɔ a ye dɛ walima an b'a fɔ mɔgɔ ye a tɛ cɛ jate minɛ maa b'i to kuma la i kunkolo ka ɲaami koyi n'o y'a sɔrɔ fɛn dɔ wulilen t'a nɔfɛ e ye sankolo fɛn san sanfɛ walima e de ye kulu da kan wa ko tuma na kuluba minnu filɛ n'a gengɛra dugu la k'ale ala de ma kɛ wa nka ala ka kuma ni maa ka kuma ti kelen ye hali ni ti silamɛ ye e yɛrɛ b'a bila i dusukun na k'ala filɛ ka mun fɔ k'ala de y'a kɛ k'ale de filɛ ka kuluba kɛ tan o de kama faransɛw ka philosophe dɔ tun bɛ yen ko John Jacques philosophe a ye kuma ɲɛnama caman fɔ ko mɔgɔ minnu b'a fɔ ko diɲɛ kɛra invention de diɲɛ ka n'a yɛrɛ ma ye ten k'ale bolo olu tigilamaw hakili tɛ yen dɛ n'o tɛ hali tɛmɛtɔ la ko ni yiriforo min ye ni nɛgɛ ɲinsan kɛlen don k'ala kɔrɔ o yiriden k'i kan k'a dɔn ko tigi b'a la hali n'i y'a ta ko tigi bɛ yiriden de la ka d'a kan kungo kɔnɔ yiri tɔw ni nin tɛ kelen ye ko tigi yera nin na e nɛgɛ ɲinsan kɛ k'ala kɔrɔ ale espace min na minimini ni grazi ye o ye yiri k'ale ta ye ala ye diɲɛ bɛɛ lamunumunu sankolo la aw ko diɲɛ nana invention de ka barila ka na ten ko dugukolo nana ten sankolo nana ten anw yɛrɛ nana ten k'an bɛ taa ten ko ni hakili bɛ maa min na i tɛ nin kuma fɔ dɛ ni hakili bɛ maa o maa la i tɛ nin kuma fɔ dɛ yɔrɔ dɔw ka fa yɛrɛ taara se ko diɲɛ tɛ wuli o ko n'an sara an bɛ transformer de la transformation k'an bɛ transformer de ni maa min sara Mali la yan n'an ye su dɔ yan k'an bɛ bari mun na dɔrɔn su bɛ taa wuli Laginɛ walima su bɛ taa wuli diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ko de kama n'an ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la an bɛ bɔn fɛn ɲɔgɔn ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la i bɛ dɔ ye jamana dɔ la i b'a fɔ ko nin ne ka mɔgɔ dɔ kun bɔlen don dɛ ko n'a sɔrɔ i ka o mɔgɔ salen don ko yɛrɛ de kun don a y'o mun don dɛ ko de bɔlen filɛ nin yɔrɔ na hakili voyagera farikolo tɛ lafiya dɛ fatɔ bɛɛ tɛ fini bila koyi n'o tɛ nin fana na hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ala ko n'an sara an bɛ to dugukolo kɔrɔ buru de bɛ fiyɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ka wuli transformation min bɛ kɛ fo n'o kɛra kiyama ta ye sa n'o tɛ diɲɛ ta tɛ dɛ ala ko k'a ye kulubaw dilan k'a kɛ pɔnti de ye ka dugukolo minɛ n'a ye وخلقناكم أزواجا ale ala y'an dan k'an kɛ suguyaw ye ka dɔ kɛ cɛ ye ka dɔ kɛ muso ye ka dɔ janya ka dɔ surunya ka dɔ finya ka dɔ jɛya ka dɔ bonya ka dɔ fasa k'ale ala y'an dan azwaja suguya ka dɔ jɛ ka dɔ fin ka dɔ kɛ sikɔrɔlamɔgɔ ye ka dɔ kɛ nɛrɛ ye ka dɔ kɛ bilenman yɛrɛ masani bɛ se danni na dɛ a ye anw fin hali n'o y'a sɔrɔ a ma bɛn an ma an k'ala minɛ a kan n'a jari ye fana i ka hɛrɛ b'o de la dɛ ala ka baara kɔni defo t'a la dɛ anw finna ka tila k'an sigiyɔrɔ bɛɛ continent africain ma yan n'o tɛ finmanw bɛ continent wɛrɛ la mun ti yan maa dɔw bɛ yen a y'olu jɛ i ko japonɛw ani arabuw a y'olu kɛ maa jɛmanw ye dɔw bɛ yen a y'olu nɛrɛya i ko chinois ni indonésiyɛnw philippines malaisie a y'olu kɛ maa nɛrɛmugulamaw ye ka dɔw kɛ sikɔrɔlama ye i ko pakistan afghanistan inde olu kulɔriw kɛ i n'a fɔ maa minnu finya dɔɔni jɛya dɔɔni olu ɲaami olu la jɛya ni bilenman k'o kɛ dɔw ye k'olu sigiyɔrɔ bɛɛ continent américain ma olu ka américainw ye nin ye masaba Alahu taala ka baara ye dɛ
nata jiti mashi bolo kibe chloro gleyre ko kema o kuma tala kale ala yang glan azwaja suguya wude kan suguya bonyona aha وجعلنا نومكم سباتا كالي على يوكس نونغو كلا فياي سباتا أي راحة على يوكس نونغو كلا فياي أبولو نونغو دامون كابونا ni hakili segena walma ni faru gwana ni daka shegin zoro aramadin normally kas nongo davali wala sai kana toro o ni shegin gas nongo shegin hakili be lafiya farkolo be lafiya aha ngana mo bo ibe yire geleyadi note farkolo ba yire la hakili ba yire la kima fa ba yire la o de kama yiki dawati don e ka shegin jeti mine ani ndani na yani ni che o wasoro ne shegin soro ibe wuli no kera doro lafiya bine la no kera lafiya bina no tanga suno ere do tite me ere sabaka wal ma ere nan ame lafiya ni na choti wa klenga fesnongo fere tan saboloy no to te fugare de klenga fesnongo kayin koy kera ko ta ali salatu wassalam ay sunongo klefe ko shetena na de unti klenga fesnongo ke ni tan zoro ikano be ga fugare ya de idai ka suma adola ere dali sunongo ni betew idda doro iki lafiya hal ni masna akan farkolom akan yali jeli ere fena ka circulation ere fena dan ko na man sengan doro ka damine sogoma ni kile ko ni mabbe ni dibi madu abe do yana ali sa ko dugu jetola de ni ambe bolila doro andum baga femi ngia taka soro anta yere lafiya do ayaw ire ta doni akaw ire lafiya kadaka farkolo segenin batise ka ala bato kada hakli nyamine o fana se ka ala bato kada kale ala isnongo ke lafiya yi ambela jele o de kama ni tara do toro solo ki ka bana mato ka bana kaju do toro be girin ka fen fla ni ngale ke folo aka snongo be chogot aka dumini be chogot abe dumini ke ni akle so ma dumini ke de vitamine mun kanga sebe mun be dumini remplacer abo o hakli na bina aka snongo du do toro were de anse ya ati snongo de shuere kono atere kelen snongo frebeti ke folo ka ala sna ali fato ka fa be juwe snongo bale yade ati snongo de ka damine duguma na je fo kle joli ibe fato do ya sen kan doro snongo ko tal nata nasra kamine ka do la snongo ma fi na ngo fa bi kene ya me hakilu bis nyon kan doni ne snongo ni fura bayda wallahi fura bilbil bad ay to aka snongo kuma dola hakilu ka sigi farkolo ka lafiya kale ala yesnongo ke awye subata lafiyai وجعلنا الليل لباسا ala yeshufala ke domfini aw bolo domfini nimma ye fini do farkolo be sutura chogomi ni shufana ko radama do me sutura chogole masabala ye kama ko kanya da ode kama shin an ent ibe jiye dine fen fen ni adoni be dine fen fen be do ko sanfe adobe ent kama ko jamana ba wa doni bebe shin ore que machino ma que islamia fait islamia te met 3% ga Chine 1 milliard 300 et quelques d'habitants islamia te met 30 millions islamia fait ça fait abada anga muna wore rabolo kat orange de mami mako be fe were la ni islamia ka kuma kan fora no ti orange do ray baye katwe eti ala ko jeti mine tuguni e bi kanyina ma ya tabulo ibo de takola je ibulo wa shube bato shin ka shufela bato ko ye kojugu be bay ni ye shufela bato be kishi kojugu do be klefela bato ko ye konyuma be bay ni ye klefela fana bato ki be konyuma nsoro adama dimbe bato ni ndugu flala warbe bato jo bato ko nite ase jiya re dina la jama min ka chana be o e budadi albudhiya o de jama ka chanka time jiya dina be c'est chinois club bebola japonais club bebola corée club bebola nimpal bebola katafra vietnam ka philippines malaisie o jama club be beni dinani kasorote kitabu yere ko yere utina bi nyuma fene no fit kama godo de hala obe karate kan mun jamai a chama be budare la de o de kama chinois ka karate no ka ala ko be nyona amode fo dem zen karate kawi aka sulu ka foli aw ta Allah sili doni ngo bato de aka nan sulu nyonya de ayda salamu ma ye sulu li bwala awte chinois yi awte budai budaw ka foli to dumbu ka ala ko de la ay ni sembo awtala awti kele no kera kishi bina no kera era fana bi chaya
masabala taala ka kuma o tuma na shufela abatura nu ngolo wa fen jugu min be bo shu kono te bo kile kono de a eti se ganin be famu no tali suba ati fraka suya mani shufela te suba ga ye dabali kela o di suba ye no te ka fogo suba bitama kunga walma be mu sogo nyimi abeket abo nyimi jogoti donc kabi ele makike mishi walma bi ke sagaya bi ket adama den te ke fushi na adama den te adama den te ke fushi ni mogote ni sara dabali kon misega ke kam go faga me kam go ke mishi ki sogo nyimi walma kike bay yoro ni do an kunna société konoya ko suba bi ke sagade ki dun o na totore kungulo kuma mi na soro ma de ki besa ale sagala ma do e mo la ma baka tama o tme e majuli e kele majuli ale yele mai fando yele mara ko ke sagai ale o nyimi kungulo sigele be mun dala ni o muyi nimma sara subaga ye ma min dun na sara anta shuko wal ma shute ye ka ko de amba shuko de o ma min dun o shube soro chogodi koko nin duni kera ka be dabali ke ambo fam na duni ke sugodu e be dun chogodi amma se ganin fam al burushi kono macca ma ga islamiyya da na sira la kun yoron nu ma fam na ta sharia la baga shu ya bla minan min kono titenda nga o fana be fere o ka bara mani shu kora dabali kela be fera ka dabali mani shu de kora a ko jugun nun chama be ke shu fere hali dalen bi chama na ka jogo kai ala kana shu korobo kli na tay be tiga la pew ore kama ala ko kaye shu fela ke dum vini o yesutura de hawi وجعلنا النهار معاشا وجعلنا النهار كالي على يكلف لك معاشا أو كبلو نيني واتي وكلمنا وو أي ولا وكتغبلو نيني أي سنغو بلاو كما أو كتغبلو نيني كتا داير مين على كو بلاجي لغارجيغي نبورا كوني في غارجيغي دو كوني سورو ibe jo alade no ta ala be doni ndi ma etiginya na jege e ka kono la je e ka jila jege la je bay afo dan fe na jege nyogombe jege tay chaya de nga jege be balu chugo mi fe fe na be balu jege la chugo kelen fe na nga jege tiba alisa to chama mbabe ko tuma nka boanga tan da hiri menyini kile fela ala yo de kambulo o nga ne fa du yere la ibe baraka shufe ibe baraka klefe lafiya be mi yi war fen fe fara nyon ka war be kla ki fraka tuguni ka war be ba fo ka kla ka juru yele la jako yateni koy karabalite nan furo soro de shufela dira aw ma ka lafiya klefela o de baraka kumai ala fila ka fiyana de waj'alna an-nahara ma'asha kay klefela ke balu wati aw kataga balu nyini kuma kale ala yo de ke na وبنينا فوقكم سبعا شدادا كالي على يفن جرين ولون فلا يله أو نيسانجة فن جرين ما ولون فلا ويفن جماي سانغولو كالي الله تعالى يو ولون فلا دي يله أو نيسان فلاج سانغولو كجرين كوي سانغولو كلو كانتا شيء أتابره أكونغرو تجيغان كايا ntede ka grine no te sankulukulu kambe do ka so bindu kulo kaya nga o sankulukulu bora sankulu mina o sankulu ere ba chokola fushima prenka boale o fen griman bani aw nya ba glone na nguna jonye be pielala yetala de anyete sinala anyete fushilala mumba ga sankulo mina fatabarakallahu ahsanul khaliqin ni masaka daniya wa sangulo glena ka bo femina ni ya do be ka bako ya sangulo bora vapeur de la vapeur dukhanul ma ni ji galayara abe gazimi yele tola sanfalala ni ji galayara ni clé ji gushi awte wuyeno yele tola ya wal man ji sigita sanfe na wulila ite wuyeno yewa o wuyeni ala yo de mine ko ke sangulo yi bata ka bako yi vapeur do de kera sangulo ita note vapeur griya be chawdi ji akalema ko me ala e sangulo glani jide no griman bani naje du kolo glarani ji kangadi zabadul ma ni sampan nana na e ji woyo baya be kangaji jema mu fofo ne ya sanfe ala yode yele mako ke dugu kolo yi o de kera dugu kolo yi adama glana ka bo bogola jinaw glana ka bo tasmana melekaw glana ka bo norola masani ka ba ko eda ka macer do tati macer mun ka fege
ko yelema ko ka fen giriman bay adamaden yɛrɛ dilan cogo lajɛ bay kira ko adamaden bɛ dilan ka bɔ denkisɛ min na n'i y'a bila dimɔgɔ kama na kabi banna ye mais o de dilanna ka kɛ an ye dimɔgɔ ɲɔgɔn joli bɛ bɔ anw na fanga la e masa ye dɛ a bɛ s'a ka baara la kosɛbɛ k'ale ala ye fɛn giriman 7 k'ale ala y'o dilan anw ni san cɛ n'o ye sankolo ye aha وجعلنا سراجا وهاجا وطبعني وجعلنا سراجا كالي على اللمبان فنجلان قبل سانفه وهاجا مؤمن كبو لمبان ويكليبي السراج على يسانكولو جلان ككلاكا كلي جلان قبل سانكولو لا وكلي ايلن كبونا ni kile bɔra kala an ka ambulu menelen so an ta ambulu yelen tukuni ni kile bɔra ka ambulu menelen tu ambulu mene be ka ambulu iko bigiseni jema ni fitini mashita do ka foko yene men ven kile be fo sambien yoro do ko ka be sangulo nani nano kuma ti so abayda kile flen ni sangulo ni rede wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha o masabihu kile o doy abe nyi sangulo ni ndela ati sangulo wara la de o kile mana bɔ aw ka jamana dɔrɔn tɛ dɛ aw ka jamana ni jamana fɛn fɛn bɛ kɛrɛda kelen na a bɛɛ b'o kile yele fana ala ye kabanɔgɔ don mun ni kile cɛ dɛ n'o tɛ aw fɛn fɛn bɛ ɛri kelen na a bɛɛ bɛ kile ye ɲɔgɔn fɛ o yelen b'aw ka jamana bɛɛ gosi ɲɔgɔn fɛ o énergie bɛ bɔ min a tɔqatu shamsiya énergie soleil a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn fasaba ala a tila ka nin kɛ fɛn nafama ba ye wallahi ne bɛ to ka kuma dɔ fɔ peut-être maaw t'a faamu walima a bɛ digi la n ko gɛlɛya min bɛ anw kan yan kunfinya gɛlɛya don wallahi kunfinya gɛlɛya de b'anw kan yan n'o tɛ an ka jamana ni tile min bɛ bɔ a la anw man kan tɛ ka sɛgɛn kuranko la abada an man kan tɛ k'an plaigner kuranko la abada mais Mali lajɛ ba combien % ni électricité b'o fɛ yen maliyɛn na maa joli de bɛ yen ko o satisfailen don kuran na Mali la a tɛ tɛmɛ 17% kan Mali population 17% minnu bɛ yen k'a fɔ ko kuran bɛ i taara an ka togodaw la hali duguba yɛrɛ kɔnɔna la kuran bɛ yen kuran tɛ yen lahiya tɛ yen ka nin yelenba nin to an bolo jamanaw bɛ yen n'u ye tile y'u ɲɛ la o de ye bota ye n'u ye kuran y'u ɲɛ la don min u b'a fɔ o de la ko ko bi ko don ka ɲi alors que tile bɛ waati min kɛ anw fɛ yan waati si t'o ɲɔgɔnna kɛ yan nin tileba b'an fɛ yan an arabu kɔni a baka bɔ an de fɛ yan baga mais fosi n ye saudiyɛn dɔ ka kuma mɛn salon dɔ ye recherche kɛ saudi tile fanga min bɛ saudi tile la yɛrɛ an bɛ kule la yan ko tile ka bɔ an fɛ yan i ma se saudi n'i sera yen i bɛ tigɛ an t'a la tile min bɛ yen i bɛ ban an t'a la a ye recherche kɛ yen tile n'a bɔra a tile bɛ tɔ ka mun di tile kɔnɔ a bɛ fanga min di tile kɔnɔ minan bɛ minan na n'i y'a minɛ k'a baara k'a bɛ se ka san 80 kɔ courant électricité a bɛ se k'o de mago ɲɛ jamana kɔnɔ mais o fana ka tile bɛ bɔ ten ka taa i n'a fɔ an fana ta bɛ bɔ cogo min na ka taa an si t'an yɛrɛ nafa la komi se wɛrɛ b'olu ye o de kama olu ma ɲɛsin an ma se dun t'an ye an tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka valeur dɔɔni na hali an ka misiriw man kan tɛ ka énergie ta o an ka misiriw an bɛɛ kan ka panneau solaire de bila sanfɛla la jamana ni misiri bɛɛ kan ka panneau de système panneau de ta ka panneau bila sanfɛ mun bɛ se misiri kɔrɔ a ventilo a micro a fɛn bɛɛ n'o kɛra wagati bɛɛ a y'an dɛmɛ kuranko la bɛɛ bɛ bɔ a la o ni tileba bɛna ten ka taga anw ta ka tile yɛrɛ bénéficier n'o tɛ ala ye nin d'an ma a bɛɛ tɛ yelenko ye koyi hali microbe dɔw bɛ yen tile b'a faga an ka sɛnɛkɛfɛn dɔw bɛ yen ni tile ma bɔ dɔrɔn a bɛ sa o fana ka balo ye tile de nin bɛɛ b'a la hali san ka naliba tile sen b'a la sa ale bɛ ji gosi vapeur bɛ yɛlɛ ka taga sanfɛ ka taa fara kabanɔgɔw kan o b'a yɛrɛ tile nafa ka bon dɛ n ko nansara dɔw bɛ b'u ka jamana na ka na Afrique tile kama ka na tile lajɛ dɔrɔn ani ka tila k'u farikolo bila tile kɔrɔ nin bɛɛ b'a mais an kɔni bolo dɔrɔn tile bɔra a binna nin de ye tile ko nafa y'an fɛ yan dɛ k'a labaara ka fɛn wɛrɛ bɔ a la anw ka dɔnniya ma se nin ma wallahi maa ka kunfinya bɛ bere min da i kun i jugu ta ɲɔgɔn na da i kun a y'a to an ka kalan dɛ n'o tɛ an bɛ k'an ka jamana kɛ kunfin jamana min ye o tɛ y'a to fantan jamana min ye o tɛ abada k'ale ala ye lanpan dilan ka bila sanfɛ lanpan min n'a yelen ka bon n'o ye tile ye
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا وأنزلنا من المعصرات كالي على يجيني كبو بشي لفنا المعصرات فمن ببشي ماء جلا ثجاجا من يجي تامي معصرات يكا بشي ودي كما ربو بافو بواسون كو عصير كذاك يبيري دينو دي بشي وجي وبك بواسون يا بام ودي كما لوبا ولي كو عصير ay mangoro bishi aw nimuru bishi ay fewra bishi o bishi ji o de asiru akele may na fala e afanye ni kaba nogo bishira o ji ale ala bode ke sanji ko ko dam o de musirat kali ala e jiginin ke kabo bishi fena jila jimi mbala kaka jan ayo fena jigi ko ko di an aha لنخرج به حبا ونباتا لنخرج به حبا wanabata o sanji kan nali kale ala be suman kisaw fane ala wanabata ananga yiridiw wan manga suma falinta munun be falu yerema nu be ka yiri juyi ani anga suma kise munun be da sanji kan nali de beni be fale sanji na ko kele abe fen hakami fala sen fe mata hake don bin hakami be fale kungo kono sankan na ko kele e ko bi na je bay aw yere be dani hakke min ke nu bi fale sankan na ko kele e kala je yiri joli be na be nugu ni sanji ka na ko kele sababiye ha me ala de baga ni jibe nat maka suran nu bala ka masaya de fana la ka kabako ka hakli de adama dema e ka do ka fodam masa min bila kay here chamakiya da senegala ka bara dama dode do furo law senegala ale ka bara e dama dode ka furo wa bo ka ngonu ni yiru ko tige ka boy ka furo ka labore asabana ka furo da ni senegala ka bara bane atoy fen jumay abi jigi da ala ka sa sanji kana ni sanji mona fen fen kera bebe ka fuyi atete ni san nanadi o ko fere be fere ka bara kura min bolo da o be soro kana o bebe ke ni san nanadi no ta ni san mana fushi tinyana ko ni san mana fushi tinyana ko wala kama don Omar bin Khattab atimetola e jama doyi ayu fu yala mine o ko fe Omar e jama nyinika ako manil qawm ni jama e joyi faqalu nahnu almutawakkilun o ko Omar ma ko an nyem mamunu jigi dambe alaka an yulude an jigi dale no alaka e Omar ko jigi dale no alaka ko aw ko ba bara ma ka usigiya ka gulu melege ka da sew ka ka jigi dambe alaka e Omar abe ke chugo ala ko kan jigi dawala ko de yakete Omar ko mami jigi dambe alaka abo do ko e Sénégal be ta kumo ka yiru tige ka furo labure ka sene kun folok ka daninke o ko fe ki jigi da alaka ka sanji makono ko ni jigi de jigi dale mala e ma ko bo aga so ko ka na usigi bolonda wala ka bulu flawda senga ka ke baro e ka jigi dale mala ko fa e bere ko rota ko mbaw sorayo mbaw sorayo ay wuli ala kunti fugari fa bada barake bali Umar kunta fa bala nuna nyona dido ala ko ni sanana ko falin fa umbi fali suma gise munun dana o fana bi fale wa yiri mun fana bin nugo ka kila ka yiri dembo aha wa jannatin alfafa wa jannatin aninago alfafa mu yiru tulendo ka do nyona ko sanji kan nali de benin bekada ni sanana aw kan na ko be nyaade e mali jaga bondala sanji suma min balo ani ere effort fourni ka suma min balo a jagati kelene sanji onana e ka seneke fen sanne kera sobe ka lam ni yesse ki belebele ba duru sorala wusku duru no be bo sawnya keme sababu abi zakatul fitri sumamona o nyeka masaba no be oma o jaga ni bo ibe sumaleke mode nyekele fila saba nani duru woro wolonvla shegin konondo atana ibo bla krefe o de be ke jagay asuma suma tana ibo bla krefe o de jagay way ni sanji yi munam ngano soro ere de mo gosara kata jita kan ka foroso walma groupe de bibolo o jikara sobe ki ka foroso ikoni bara doke ka jila se foroma ni ya konte kele fila saba nasra konondo matana ibo clafly clanche ibo fara konontonan ka to clanche ibo bla krefe o de ya jagay o de o jagay o jagabe bota muna kadaka ere barake wala sai ka suma bise kan yitowon
o tuma Allahu taala ko ale ka sanji nali aw ka sɛnɛkɛfɛnw bɛ falen aw ka yiriw bɛ nugu aw ka nakɔ forobaw k'u fana bɛ tu fo ka don ɲɔgɔn na o de ye alfaafa aw ka nakɔw bɛ tu ko fo ka yiri bolo ko k'a don ɲɔgɔn na. نعم إن يوم الفصل كان ميقاتا إن يوم الفصل على كفران فسيالي دو كان ميقاتا كود كرواتي كفولي أواتي تبوا دو غورده نو يكياما دوي وتانغا فنجما بوا دو غورده نالا سونون نين كالو دوني امينا نينغال kibara do bina dro mumba nyina ko aka reportera de kanya bla do rela ala ka ko tewa ayanga jona irana bana obifa mais ala ko mun be ke domi o be ke o do te reporter o be ke o do o te reporter ko kiyama don ko fole min fora awye kam be kan sigi awati kane ko wati min bi kena sera wati bo do ko korode o de kene miqata kabe ke don sabatile kati banola na يوم ينفخ في الصور فتاتون أفواجا يوم ينفخ في الصور على قدومنا نفيلي بك بورو كنو فتاتون أفواجا كاو ببنا أو جما جروبو أو دي بنا نما في ngoni buru fiera ma hake mi be wuli kaburu dengelen kono akacha kadaka shu chama do na nyon kande hanna o majje ka jigi nyon fe kaburu koro chama nyi shukurata de ni buru fiera o shunu bede be poy ka bo dinga kelen kono ala kamo de made yawma yunfakhu fi sur domina ni fiele kera burula fatatuna afwaja kaubina adon au jama au chama de bina ala kira dungo alayhi salam buru fiyam meleke e buru da la kabada buru fiyam meleke kay buru da la kawa aya kungorota ka sangulo laje abaka masabala ka jiyeni ala ka fay doron tanay no fiera fie bako kele ambe bisa ale te buru fie ka jaya na ko puru chien ba kele o ye besale chien flana o ye bewlini aga tele o ambe be sanyo fe wala na imam no soro yin koni Allah ta'ala ko domi ni fiele kera burula fatatuna afwaja ka au bebina au jamakulu aha وفتحت السماء فكانت أبوابا وفتحت السماء كسانغولو بدايل أودو فكانت أبوابا سانغولو بكدادا ويدا چاما كسان بك أودي ملكة منو بسانفة ولفنا بجيجي كبوس أوداو دي فكنا جادا چاما بالا أنت أدوني أن يتعالى فنا aha da chama mbala on yetala de ala ko kiyama do ko daw bi yele ni daw yele la meleke o biji masabala ya rafina bina wajaa rabbuka wal malaku saffa itigi ala bina ani meleke o saffa de bina glansisa bina otumana ko sangolo ko fena bi dayele be cici abeke daw chamai meleke o be jigi afa aha وسيرت الجبال فكانت سرابا وسيرت الجبال كوكلو بو فنبنا تاما فكانت سرابا افنبنا كيكو سغن ننجي سراب وسغن ننجي دي سغن ننجي كوراي مي ni be kungo kono nana ni nyefila be kinina ko jiddale be yoro dola ora be ke malade na kile la ni kile bora be kananga gidron nun sanfe o ni tura gidron sanfe kumara be kina ko ji dalen fle nyaf ibe sama yoromi ete ji soroy aha bishini azobi o sugon nene ji de be bishini faga fo arabu ya daw ka talena ko sugon nene ji kera sobe ka bishini faga azobi muna na be kungo konna la minogo bala ale ba nyafli ya be kana ko ji dalen no abe bole kata te ji soro abanya fili tuguna be kayana ko jibe abi buli katati ji o buli bani alimi no bato o be kesobi re kalin nyomine alere be singa sati o de sarabi ala ko kulubanu no be chichi ka ke chenje fuka beli bay ko ka klaka ke sarabi sarab ka akuluba chenje la madalin to yoro jam abe kina ko jide dale ba kan ka soro jitaka o de sarab ko jita sanfeda ala ko ko kulunu be ci kiyama don ko ka ke sarabu nyona na
إن جهنم كانت مرصادا إن جهنم كان قابل جهنم كانت مرصادا كاكرم مكنون باي جهنم بقى كفر مكنون كفنا بقى مكنون كذا أرجنا هور العين وبقى أرجنا شو مكنون شو من جهنم فنا بقى كافر مكنون كرافو عليه الصلاة والسلام كم سوشيت جناني تونيا كفو إم مسومين بأرجنا كنو هور العين وبقى جيا مسود دعنا مأكلو تالا أبغى قاتلا كلا على كدعنا بينوفه يوشك وان يفارق كيلينا كاكسرون إتشكي فرانيويا كنا أم مايا رو تشاو دكا سياكا تشاني مسود تاي أتيتي تشاو بسامسون يا نترانغ دون كنا دوتيكي ميمبي يا منجان ما مسود بيبي na dutigi cew betara aha nga silameche ni dusubashi de kresobe ki va imuso mimina di marginena ko preselendo e kasa kasura ere presidente kata wale kama sayabe titoro e tabama sayado e here ma do be na sara am bi kashi am kuma chaman fo kasoro hal ni nindo shula tugoni kaka sayin kana nyana ba faayi ala yembla yoro mina yambe mbosa mboro jinya min gononte segen kanay jinya jara cugo segen sodi do wallahi segen sodo ni tara kiyama odi nema ere dambe la jele allah taala ko jahannam makira makono ni yoro ye abaka kafiru de makono kiyama kene ka ala kira ko ali salatu wassalam ko karafe ba bi wolum fla de be jahannam karafe wa bi wolum fla akarafe kele o kele meleke wa bi wolum fla kele no ka karafe kele ngelen beme meleke ba bi wolonfla sigoroma ba bi wolonfla o de kelen no ka jahanama mene ngo bela ko jahanama fere preselen kafri kana dron ka bla kono asale fere te niso jabara fo kafri do ka fila kono na ka jinni ke kataf ala ko ka ba fanyi inna jahannam ikado jahannama kayanati mirsoda ka kana makononi kelede ko jahannama be makononi na aha للطاغين مآبا جهنم بقى جون مكونو للطاغين دانتمن باو مآبا كل بلاسيدو ما مني دانسا كو جينايا كو دونوري جهنم فرعون ابتاين كداك يي دانسا كو نمرود يفنا بتا يي دانسا كو بختنصر وفنا بدوي كاي دانسا كو abu jahali alakraka wati la sallallahu alaihi wasallam afina farala dante me bawka ku placer jahannama kolonal ya dansa gone ala ko dante me baw kulu de placer jahannama kolonal kafri bilibili ka tasma yulula barado de ha je masake ba faka masaya buyara ba disi ko shika ya alai ye tasma tugule wala nyana ya kiyamai barawuli la sada ngala kanando jahannama kono wallahi alni kanyira ma yaddo klance beddanani may ijoba la de uzaifatu bun yaman kraka saba belebele kuno ali salam ma tawbi kira deli ka nyininka bara min be ma do arjina kono kraka na uzaifa kumina ala kira mari ko kira bara jima bi ma do tasmana rawti kelene saba baga nyininga leke ko bara jima bando arjina na nganji ja ale bina de ko kira bara jima kelibe ma se jahannama ni kono de ala kira bo fay abe wuli noyi mako ka keku yati kelene sabo ya nyini ga dondo anto bina kira nyini ga arjina doni sababu la bina kira nyini ga jahannama de la ko awo konfra ninga cinya bi nyona de bara min be ma do tasuma na ni yo do bi yoro ma jenyala sika shita la be arjina ta ke odi ko anga nan dora ka arjina ta nyini anyo don ko ke jahannama tay mun ya mo nyene nan dora nin kelila nan filila ka jahannama fene ta ke domino ko bi nyame ambolo de otuma mun bi se jahannama kono nyini ko don iki yoro ma jinya ka bo jahannama ma de ni no de li torina ma aba ki ka don dante me baw dan sago baw ko jahannama kembe ko lude kono kiyama don de now لابثين فيها أحقابا لابثين فيها أحقابا كوبسان كمجتي چامنك جهنم كنوي حقوب كلي دون غلو يايرا كو سان بيشيغي دوكو كو سان كمي كومي قارونو كلي غوني سان كمي سيغاتولا نا حقوب كلي كوبي بسان بيشيغي نا دو يا كوندغلا كالي سان كمي ري o ala ko san keme chama wal mo san bishegin chama ko jahannama demino de kada labisina fiha ahqaba san keme sigiro ma chama ko bino de ke jahannama kono
ibn abbas ka kuma dobe ko ma min dona janama kono ka bo ama mere adona doro ala ko ay ni mbonya farama ko ye ma mi san wabbi duru ke tasma kono yi san wabbi duri bi tasmana ko de ka kaso ka fegen ka teme beka ma mi ma kaso kunta kala jansoro la o ye san wabbi jole o ka chana san wabbi duru mo mi yere ma dombew o de san wabbi duru iyo ke ala ba fa hina karsala ka labo o bo labo kra ko alayhi salatu wassalam ko be bo wati mina jenina fuka ke sharboy sora kal ka kelme ko sharbo o sharbo la made be mina kata do ko jido be kiyama kene kay ko naharul hayat kata do ko ji kono no ya do la ka labo afar kulu be falen aka ko samiye donda bimbe falen ko sanfela la chokol o ko fe meleke be blanye kata bla rajine kono hala ale yɛrɛ différence ba ne arjina kono den tɔw cɛ dɛ minnu ye direct kɛ différence b'u ci ka da ka olu bɛ dɔni jahannamiyun maa minnu tɛmɛra jahannama fɛ aw do wa anw do aw nana anw sɔrɔ yan aw ti kelen yɛrɛ ala aw misaliya aw ti kelen a ti kelen dɛ o tuma na ko ni maaw bɛna san 100 caman walima san 80 caman kɛ jahannama kɔnɔna na n'u donna ye لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا لا يذوقون فيها بردا كنوا دون جهنم كنوا تسنا أي نوما كو تسنونغو كهرمية أنيالي ولا شرابا جسما من فنتي يعني نتاع جهنم كنوا كسنونغو أني ما سنونغورا يبي دمين سانتيو dimin bonya chogo ni sinongora abana okoro dimin banadi nota dimin bati to sinongo de na kela ni ka dimin wulla ki to sinongo la ngabe sinongo tigebe kono dimin mana wuli sinongo be tige bolo dimin mana wuli sinongo be tige fere do de be ke ka sinongo fro chaman dima wala sa dimin ka timeika okoro ni ma ku sinongo jana makono dimin kundala ko tuma sinongo tena olumu mina do jana makono ko sinongo tala wala sharaba min fen sumale min dey note be minin gere me fen sumale ito mine ji sumalente mi nono sumalente mi di sumalente mi no sumalente mi ni shide mi ibe min fen ko ni soro ko mi na sumale ko kuma ta jana mamani da wallahi amani tasma ka kala be ka min fen kala man fene ka kala ya fara kala ya bara ci yana sada o tumana nin kala ya sigoro madama do ko nin bebi ka tasma konoy aw tisnongo bardu ya o esnongo de do ba ke sumaya aw tismaya surati min fe mon zoro nga ko klinin bayi munyi o de snongo aw tisnongo ka da mun soro wa aw tim min fe sumale wal man min fe ma ito fana min ke to jahannama kono amma bane na إلا حميما وغساقا ala nuti min fen sumalen mi o bina munne mi min fe wara tu bolo de illa hamima fo jikala jimi wulilendu wa ghasaqa ani fen doli ne fono jelisu ulu de bi fara nyon ka ko dima fami yena bi fono no de bina ki ka dumini e ki ka ni yoro ni chaka jugo sabbe ni jamaina jikalan wulile baki ni minogo yi mine o de be dima iba magre nyada la doro yashwil wujuh bisa sharab wa sa'ati murtafaqa iba magre nyada la yoro mina doro nyebbe be mina ka jeni riwaya do la ko nyegolo yere be bunagi ka sinka bi minan konoti jana mamandida minogo bi ka jiti se ka magre nyada la jabadando illa hamiman wa ghasaqa aw ye wati min ka baka jeni ji sala do be bola ulu be mine o kofe fono o kofe bango tamunu mbora o kofe new ulu fene bebe la sago minan do de kono naw kulera ko ko bana de dumuni biya aw mako ko ni fojona de no taw ka dumuni la bena mena abemi o fen tolini ne be ce ko fene dawo ka dumuni ke ni dumuni do ti me mande kan go no fede يتجرأه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل جانب ibab lay dakono ala ko yire tesrunya ka kunu abe min goni me ka kunu mande de wasayabina imma yurba la jelena wa ma huwa bimayyit katigite sa no tani sara ila fiara
nga sheni mo ga gona sara e bara be bade ngani sara jahannama kono doro bara be nyaana mi jahannama yere toro yere mun ga juguna be saya minte o de ga juguna be la jene kawbe ji kala ni mi ani ni fenshu fendoli ulu de beta ka dawma ako fena dum koy aha جزاء وفاقا جزاء على كو بنا كسريه كو بو على يرولا كو دي او ما وفاقا او دي سرا من غاغا aha او ني ني كاكا وي بار من غا سرف لا يعني انت سرا ني ما جا بار فن من يالا ما بغاو ما دي جزاء كون يسريه وفاقا او ني سرا من بيبي او ني من كاكا كو سرا دي فلاني aha إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم نجانا ما كنا مام فلاني كانوا كوكون كيرا لا يرجون حسابا كوكون تي كونتي بودون دي جيجي وكون بولوكو كياما كاتي كيرا كوكو ياما إسوار دي كاتي كيرا كوسيو أبطال كوكون تي كياما دو كوكون تا جيجي aha uma miri abada ni ansara amina la wuli ni yoro laya ko kuntu hakilela ore kama se yana nu che katu fili kasoro bara man shi makke u nyabu yere la yoro jume kono jahannama kono na وكذبوا بآياتنا كذابا وكذبوا ويقالون تياليك بآياتنا عليك عليك آية ولا كذابا قالونا ويالي عليك آية وقالون تيالي دام بلا جرنا كيو كده نكرا محمد يفهم فين كلا نتيجي إنه أساطير الأولين كوني فلما وكزيروني نيتالوني نيكما كرموي كيكا دوتشي دالا walma dongli dabadu walma fato eredo aw yaw kamana mala kawm be fo bulo tisa aw bulo konte bote aw bulo jahannama te abe chogo dibi afla kene kane wa afla so fene kono ku kuma miri ka fo ko saya be no e konte boy kuma miri ka fo ku be alaka aya ku yo fene bele jelen kalon tigiya now وكل شيء أحصيناه كتابا وكل شيء على كفن فن دون نو كيرا أحصيناه على يو كفن يوانكا كتابا كوكا كتابي نيني بارا إسا جامعا فن فتنيني كما با فن فكي على يا بفرانيوك وتالي كو إيرا كافري إيرا لسا بسرا يعني مو كتابو سوغي أتي فن فتنين توي أتي كما با توي ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها أنا كتاب سوج ماي فتني فرق ما بكى تاشي توي فاين جتي من نبلا جتي من رادة يكون مقالة ما من نين دويو يرى يفنى ترمبلين دوني نادة جرمون جامع بيالي تفاست فرلا ربلا لك يفاك بوجوم على تامين نين يسا دوبا كوي على رهكلبين بلا على يفهم مساي على تفنكاناني عائشة تكما دوبي كوكراكو عليه السلام maa min be jɔ jurumu na k'a misaliya kelen bɛ i n'a fɔ n'aw taara lɔgɔ ɲini na kungo kɔnɔ ni nana ni lɔgɔ bolo kelen ni fɛnɛ nana lɔgɔ bolo kelen ni nana lɔgɔ bolo kelen o lɔgɔ bolo farala ɲɔgɔn kan yɔrɔnin kelen lɔgɔ siri sɔrɔla wa a ma sɔrɔ ko tuma na jurumu fitinin kɛbaa fɛnɛ bɛ ten i bɛ fitinin dɔ kɛ e y'o bila i bolo kɔfɛ ka dɔ kɛ k'o fɛnɛ bila i bolo kɔfɛ fitininw de bɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ bɔ mun kalama dɔrɔn jurumu kululama i bɛ taa bari jurumu kululama de ka i ɲɛ kiyama ala fɛ yen wasura kulula majam jambe ere bi kunja no fe ni be ngelen dayo ne ni beke kuma jume fitini munu ni jorala o de filenya ne de ko de filenya ta ala ko wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba ko fen kera ale ala yo ka fo nyanka ko ka dama gafe kabla kitabu kono فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا فذوقوا على كواي نننك فلن نزيدكم نت أولا نن بك أولا جيدي فشلا إلا عذابا فإلا جبا أي نننك ناو يجيدي فن سرو أو كا كوني على يو جيدي أو كا كوكلا جبا فلن نزيدكم إلا عذابا نت أو جيدي فشلا بي فنا كلا جبا أي ما ay do faraka o here de no jali yo here mo way femba dima klaw ay do faraka sataka yoro kadi kulo la de nga tasma ebe la jaba ko na la kay do faraka o mandi kulo la de o ti fanyu may ala ba fo jana ma duma ay neneni ke ne ala ti aw jidi fushi la bi fona kara la jaba na
إن للمتقين مفازا نيو في كقرا وني الله كلارا جهنم مولا كما أرجينا تاو الله بولو تقالا وتما جهنم تاو بنايا أرجينا دم فنبينا مصر ودي فتو فلاني إن للمتقين مفازا قابي الله يسرني جوني مفازا نيسرلا الفوز العظيم وبنا نبل بل سرو الله في نو يكمانجا أني غني كوبينو دي سرو وني سرو يمني حدائق وأعنابا حدائق كوبنا ناقو فربا سرو وأعنابا أني رزم إما لك أن يكون عيسى نتا رزم من ناقو كنو هني ما تاتوما مكا رزم بنيا فيه ناقو يري توبا ومن فلاني بيتاي هل رزم من فلان وفنا بالا أسي رزم بلو بادو دا يري دون نفسا منتي با رزم بالا wadda kama jiye mau ya mina bi ka ke gnoi a rejema ke gnoi na sara jamana o kambi de a jema na fima na plema ba bela jile nya mi ka kai kasura madabo kama kira ko koni yab do ma fen fen be rejen sai bulo ka ke gnoi ki kana firam kuma ande rejen jamana ka abi boro wala la kanade nya ta kulo kele na kadanye ma shi se ga magal o ko ranga jamana yiri denzew wa ebe sra rejen so ngonya ya njogomi rejen be boyoromi ni ye mangoro yo jamana ka be kina ko mangoro kera sanundi ya tise ka sai yoro am fana tedere me do la ya fo falu ba to nyimi atete ko nyanu no meni chola yiri do be nyaa fe o tinya ya do be nyaa fe no tinya fe la ala ko na ko furu baw ko bu yi wa anaba ani erizen chaman be mun kono kali ala ko no di arjina dungewum ala nyi sranya jon koni aha وكواعب أترابا وكواعب أني بوغوتينو أترابا منو باي كاركلي وكندما وبونيا وشي أبايكلي كابيفلا إتي ماتاي كبن يبو في كينيا باي رتاكما تكاد ترى جينا يا كم أبي تويري لا كيري ورمنه muso be furu do la nyabi chewere la walma che muso do bi bulo nyabe muso were la ngaj arjina kono ni tele ala ye cɛ fɛn fɛn di muso min ma e yɛrɛ bolo i cɛ ɲɔgɔn tɛ yen ala ye muso fɛn fɛn di cɛ min ma e yɛrɛ bolo i muso ɲɔgɔn si tɛ arijinɛ tɛ yen nin de wa kawaiba ani npogotigiw wa tiraba minnu ye kare kelenw ye aw bɛɛ ye filan aw bɛɛ ka lahala fɛnɛ ye kelen ko nin bɛ di aw ma ala ɲɛsiranɲɛ jɔn arijinɛ kɔnɔna na aha وكاسا دهاقا وكاسا ani vɛri dihaqa mun falen gulɔ la very fali gulola o yelle buye nyana marjina kono bonya do da dati gulomi kiyama da yoro al-islam gulomi na chamantina miyo kira ko ta alayhi salatu wassalam ma fen fe gulomi jena ya ko kiyama ti glosoro etasro kiyama guloni nyeta ti kelena kibela mi fen lola to ko tinatul khabal asaba ko kira matinatul khabal fa na mu akwa jahannama kono dew mana jeni anya fen mi fo sisa o ji sala sala ala bode fara ɲɔgɔn ko dem komi i dege bɛ fɛn kunama min na i degera la diɲɛ na o tuma i tɛ nin fana min i k'o fara i bolo kan e maa min banna la diɲɛ na ya ala b'e ka gulɔ diya k'o di ma arijinɛ kɔnɔ nka maa fɛn fɛn kɛra gulɔ min na ye diɲɛ na ya ala b'o la min fɛn toli de la jahanama kɔnɔna na a y'aw jija a kana gulɔ min dɛ alahi gulɔ man ɲi gulɔ man ɲi mɔgɔ ma gulɔ man ɲi denmisɛnnin caman tiɲɛna gulɔ sababuya wa anw ka jamana ka segin kɔ gulɔ b'a la dɛ gulɔ tɛ ɲɛ t'a sɔrɔ diɲɛ jamana seka ko barika bɛ don jamana la ko barika bɛ don a la mɛ n'i y'an ka jamana sufɛlama ye walahi i bɛ kamana bɔ n'i ye hôteliw kɛ cogo ye gulɔw ka denmisɛnninw ye cɛmani ni musomani i yɛrɛ taatɔ fajiri seli yɔrɔ la musomani ni cɛmani i t'a dɔn mun fan bɛɛ ka tɛmɛ mun kan cɛmani ma ni lengi langa tɔ tɛ musomani na o b'o kunbɛn o fana b'a ka lengi langa kɛ cɛmani fana b'i bolo don o kɔrɔ yɔrɔnin kelen a bɛɛ bɛ dafiriti a bɛɛ bɛ bi ɛsɛnte aw fila si kɔrɔ k'e taatɔ to misiri la ko nin ye denw ye e mana sa maa min b'i ka du ta i kɔfɛ k'o de binnen filɛ gulɔ fɛ o de kama cɛkɔrɔba dɔw bɛ ɲininkali kɛ sisan kabako don ko yala an bɛ se k'an ka tiɲɛ tila wa maa sabali k'a bɛ se k'a ka tiɲɛ tila wa nin ye tori ye sanfɛ dugumala ka kalan dɛ lahi a ka kalan nin ye cɛkɔrɔba hakili jiginnen ye tiɲɛ ko la ka sɔrɔ a ma sa a hakili tɛ den de la kɔfɛ ko ni sara nin bɛ se k'an tiɲɛ ta a bɛ tiɲɛ dɛ a ye gulɔw to yen a ka duw jɔ a ka jamana jɔ a ka hinɛ aw yɛrɛ la
mashima ke glominai wallahi kama sale bule ale ba meli min ke ko bamana min ke maliti tiɲɛ fo baro kuma la bamana sɛbɛlama kun tɛ dɛ mashi falen tɛ tiɲɛ kuma fɔ mashi falen tɛ tiɲɛ kuma fɔ a ye gulɔw to yen aw seko bɛ maa minnu na k'a f'u ye o ka gulɔ bila ama ya min b'a ma arijinɛ gulɔ i k'o kunbɛn o de ye wa ka'asan dihaka ka nin vɛri mun fan bɛ gulɔ la aha لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا oglo minen kofe galun kuma mana ka ko teme arjina kono de oglo min ka ken naga kan voy ka ke galun batike kai ka ke fewnye femun ba to ni mo ba do ki shulenu ko te arjina kono ka da ka arjina gloti mashu aha جزاء من ربك عطاء حسابا جزاء على كون يسردي من ربك كبويتي على يرى عطاء كو كديفني حسابا منكچا kali ala ni ke difendi ka faraita ka yi barani manke ni be ka do do le tale ka dima ala yi do arjine kono ka klaka ka do munun dima yi do nen ko farjine kono ko de ni ataa ay kado hisaba muna ka can kunya ni fene dima ibismillah arjina kono na rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba rabbi samawati wal ard sanfara wolum flatigi ala ani dugu kolo wolum flatigi ala wama bainahuma famin besani duguni nyogonche otigi ala oye joy arrahman kodi hina masayde arrahman la yamlikuna minhu khitaba ma shite kuma mara ala fi ko ma shite kuma fana la jena ka kuma di mami ma ko kuma tim ma shi bolo ale de tay san ya tay dugu ye sani dugu ni nyonje ale ala de tay ni bay wa kuma tigi ala de fana ye kuma di mami ma no ti mati kuma aha يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا يوم يقوم الروح على قدومي من جبريل بوليكي جو والمناكرة دام ملك وري دون غلاو كفما لكوني أبسيغا كجبريل يبونيا سرافي كبسيغا كملك وري على في على قدومنا ni ملك بابي جو والملائكة ni ملك تو صفا رانا kubebu jonyo no ferano la yatakallamun ummalaka nuka bunyanu ka jaya kashite kuma illa man adna lahu rahman foni ala jiyana meleke mima wa qala sawaba ko fene ka kuma beke sawaba de ema bamananga na amba fala kambe sawaba ma ro kala bamananga yende ya fi ngo bamananga arab kanga chala de ha do re go kala kambe sahaba ma sahaba te sawaba de do ala kambe sawaba ma aha we nyumandi ibe fem minfo ani ibe munke na kera nyuma yo de sawaba oh ko meleke shiti kuma walma melekeni ruhu ulubina sofajo adama demunu ba kono la yatakallamun kashiti kuma illa man azna lahu rahman funa la jena ni munye ko ka kuma wa qala sawaba o fanaka kuma beke sawaba o ka kuma beke kuma nyumandi mana kante galunte na mara kuma te ko be kuma cleaning chinye defo aha ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا ذلك اليوم الحق ala ko donye chinye doyenda a galunti fo kiyama ere to dara ko chinye do kada ka galunti no te jinya be chogodi a chinye manjana aha nga kiyama to dara ko chinye galunti tige kiyama kana kada faman sha'a na imamin ja ittakhadha ila rabbih ma'aba ki ka ko segin yoro nyuma nyini kati tigi alafe ko segin yoro nyuma a kelema ko min nye sigi fe fendro glay ko bla inye yani kasa wata aveniri sawa aveniri iki ka aveniri gla yoro ma aveniri mvam do ere bulo ibisa ka femi to idembolo ko da aveniri e wata aveniri ko e sara to mi dem fena bi sati wade kama malikar mo bado sara ala e donya dama de amadu am pati bakoni ala e donya dama de ala de ko koni ma ko bado sara afriki kono ka keleme ko mi biblioteki do de jenina
ha ka keleme komi bibliothèque tasuma di dona la ka jeni ay ci fo de kada ka bebe sa u bebe sa ni doni badi u kunna akwa ka kuma dola ko ma venir fam ma ci denga venir glaw ni deng glan ka ba ka venir glan comme ma be deng glan ka venir glan mais ti venir glan ka bla denye raga kuma ni gaynde mais on ba fo de kamba venir glan ka bla denye bitigi furo mabli ni demi njogo manya na korbara ha ye fami blanya ba be chela ore kama ma chama nga du gara bari ya ko faya abale yana ko du to de avenir den jogo doni o de den ka avenir glani o da glani ore kama ma non poti bayni kuma fo de kambe den glandi ay reba ka avenir glan mais na avenir glan ka yana den ko nana na ba beci ka do nyon kuma nyuma ba makaranin do ka kuma kelembe go hadisa kolo nino otuma Allah taala ko ka la je ko segi yoro nyuma ba ako nyini ako bla awere nye yani so yakasawma na inna anzarnakum azaban qariba inna anzarnakum alako awye aw lasran ka baga baga ka papa azaban la jabala qariba mukasurunda kale ala yawla papa ka baga baga la jabala muni akasuru يوم ينظر المرء ما قدمت يداه نعم ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه قدومي أدم الدين بفلالك يقول فلاي مبارك بلاني ni nyuman soray yere ka nyuman ne juguman soray e ka juguman kelendo nunu da venir yo ayaw ka venir gla yani sa ka sama ko domi adamadem bolo ye femi glan ka bla nabina to laje wa yaqulu al kafir bi kanto kiyamad do ya laitani ne kanata kuntu turaba al ne ka ke boy no wasra la baga bla ko tajuru sara nyona olu baga yele maka ke boy kafir fene bina ko ala itene fene ke boy adamadem nyebo bogo fero mina mandi o bayra fami nyeshne bi mawmayna ala baga bla munu yi nyogon tu jiyena ya olu ko tajuru sara nyogona lu klara doro ayeke bogo ya ayeke boguri o kafiri bode aba ko ya letani kuntu turaba ne kanata alayka ne fana ke bogo ala ba fogo kuma taala jiyema bogo ya nyini ya ne ibina yin ibta tasuma de la ala gangi shi ka bo kafiriyam ala kana kafiri ya nshila surani mebani yorola ya kabe ayabina nima no e suratul nabai aw amma bima sabala isigira wara irano amina do suratul naziati kono insha Allah ala ko wati irano wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.